Amadel Konare ndela kafiye bite ka fo jamana politique maw ikado awa ma chor ni unde maudo minungwani ukabuli ka joni chesiri jamana chili ninga aburuja minye to abu famai Emmanuel Macron Amadel Konare Emmanuel Macron woni ayekuda farafina politique maw ka ani Mali politique maw Amadel Konare kado abarika boyena fo ka tuti kongo fe no kunye gundoe no dugole doni mata kalama ikado to fama ya bele jili dakena ka Mali politique maw ningu daji ikado awaninga jili ke kungolo ke akuri ya taka laje Mali akwa bi kuma ni Mali de sabula ap milla bena farafina jamana chama be katama ke minya Afrique centrale yan vanye Gabon ani Congo yan vayna yana kata ayi korofota ninga nyeshi minye farafindeu ani to abudo bele jili ka le kono ko don akuni yaye minye faransi yere ye anege bora ikado Mali la ni faransi ko ni Malide nigera golera kanyeshi faransi ma akudora tede ulu ni minu njera ulu de yu java no Mali politique mawye Mali politique mawye java mbata ko ulu segere sabula ukangu jo ujoro minna ukanga wulika jo minge kabara minge akutise nunu ngoni madoreke akuika don ode jamana burujali ani jamana janva kata jamana fere ulu to babuma ulu nana donza ka fo bil hak jo ko ala nunu ndisokula wa joro ere tula uka jamana kono ni joro bula kudeta joli kera yalma admembe mi zara ka wuli katama walma jamakatu wako ni manye ako kamini ye ibado ka fo Mali politique ma ba kilina utise dorela kana ma sorufe ngana mu ni ngalo ani shoni ikado akwa bi misalita ninga nyeshi mi nye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga ako wuli ka do minu mbulo dara mutama je fanga ikado ale nana fanga indafiri te po fanga indafiri kana bla bila biba e ka fo madama mi ngume Ibrahim Boubacar Keita no fe no laba nana yelema transition na ka wuli balata akika don o debi manevi yere ko ni dabali ba to fama ya jira ako Mali politique ton Mali politique mon akika don ma sebeto oni mamanga je kasabo ke munye ako ale dara la ka dangania na yebi kama le mimbi Mali kuna ni ode asimu goitai ma no de ka nga je sabula ayaye ka fo jamana de bele jile kolole doye jamana de bele jile ba no fe kiedo démocratie mvoko folo afora uko de makosome de bol o ya jira ka fo 1990 ko démocratie kera bloki baye ka takabon nazara jamana na kana kari farafu ngana ma minu nya dunu na balata politique mawdo nga ni yu ka bara ne ke wale ta démocratie na furana kana bla bila Emmanuel Macron ko akika do ale tigeru la fo ka chu kofe o de la ale ya don vana ka fo farafin jamana jangu min nye Mali politique mawdo ta kula u ce ka fo igla ikado lu koni ndaye ni buru fiera watimi ibu yu kenaka buru mana dogo akika do akilinga bele jele biti immekuti ba ko bobo odela ya jira ka fo oni bunya manga oni yingale manga ikado manga wele fo ikenaka minye Emmanuel Macron ikado Mali politique ma ayu sebo koro lajaba ayu sebo koro nani ayu sebo koro dogoya ayu kuma fuma min woni njega jugu o yecha jugu adaya anteka befo usima puma sebenegala ko doka puma kala so fama abina bere dana mini pesa doka puma People keep bad. Omar Margote ya. Abana minu mi bolla mta faransi de. Abana pai. Abiko ne mani VA ya. Dongo do ndafi ngon digale do Mali politique mana. No Emmanuel mi rebe France ale rebe dongat. Kuma ka parai. Akita nafika ko de. Sigatala. Akita nafika ke Macron. Ya damene utara transition njuro. Mi yere yere ko la. Munu kume kalikashe na ana fate. Ni transition intitota. Olu mine na chiko mini bodo ni. Commission de finalisation. Les Amadou Koita et les autres. Ndroni do kana matrofo. Mami ici que transition gwen la. Oluka wele 15 jours commission de finalisation. Sara base ngro kala. Ni yu do jole asimi ko fe. Ne ngunga telefa.
e ka kɛ opposé transition na e ka wele commission de finalisation 15 jours fɛn min wari tɛ tɛmɛ 150 kan hali ne t'a fɛ Amadou Konare min ye tubabu faama ye a ko Assimi Goïta cɛdo min kɛra sababu ye o ka fɔ min y'a ka jamana yɛlɛma ɲɛdo ka bɔ a ka jamana na min kɛra sababu ye ka tiɲɛ jala fɔ i k'a dɔn setigiw ye jamana b'a sisabara ka jamana den bɛɛ lajɛlen dalen don a la a ko jɔn ko Ala ma ni Assimi Goïta kan ka jɛ sabula faso jala don i k'a dɔn a bi tâche a bɛ miiri o kuma ale Emmanuel Macron ale de ko Mali politikimaaw ma bi ko ni mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ interdit Bamako kɔnɔ min ye Y Sangare nin y'a ka fasiri ye a ko di Amadou Konare k'a dɔn sigi kelen don ka sɛbɛnfuraba min kɔnɔ jamana taabolo kura a n'a yɛlɛmaniw ni sarakisɛw tali jamana taabolo fɛ fɛn fɛn n'o bɛɛ i k'a dɔn jamanadenw sigilen don k'a kɔnɔ a bɛ waati jan bɔ masakɛ caman dɛmɛna i k'a dɔn u dɛsɛra nka min ye nin gamalen ye n'o de ye Assimi Goïta min ka kɛ ale don i k'a dɔn wa dugawu de bi k'a ye sabula cɛsiri ni wulikajɔ min bolo dalen don babali ni kuma lankolon ni kuma carinen o ma se k'a bali baara in kɔni baraka ta dɔɔni e ko an ti ɲini ka se kuru yɛrɛ kuru ti ɲini ka se sala de ye ntɛnɛn février kalo tile 26 tɛmɛnen kulubakaw fɛ yen caman jɛ fanga Assimi Goïta i k'a dɔn jɛkulu min sigira ni o de kan ka hakili jagabɔ kɛ jamana sarabolo bɛɛ lajɛlen kan u ye min ni min kɛ professeur Fuseni Samake ale de ko in ɲɛbaa ye a taara da jamana kuntigi tɛgɛ premier ministre Choguel Kokala Mayiga o kun bɛ kɛnɛ kan jamana ɲɛmaaso o damanda kun bɛ kɛnɛ kan ani ministre caman sɛbɛnnikɛla ko ayiwa min kɔni ye nin sɛbɛnfuraba in ye i k'a dɔn Assimi Goïta y'a minɛ ni bonya ye a ye foli ale tanuni kɛ ni ka ɲɛsin min ye Fuseni Samake olu minnu jɛra ni ka baara in kɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye jamana sarabolo kura ɲɛ an ko min ma constitution i b'a ye k'a fɔ taabolo ani nabolo caman b'a la minnu ɲɛfɔra hali n'o y'a sɔrɔ bolofara dɔw bɛ yen sagi kun kɛra olu ka ni k'olu lajɛ sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn bamakɛ min ma o de ye jamana yɛrɛ i k'a dɔn a ka kuma jamana den bɛɛ lajɛlen bɛ kuma ni min ye hali n'a kɛra diɲɛ fan o fan ye bamanankan i k'a dɔn ɲɛfɔra min fana ye jamana i k'a dɔn a ka kɛ diinɛ bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn sɔn kelen don ma o fana fɔra min ye wulikajɔ ni jateminɛw ye ani fana ni an ka jamana n'a bɛ politiki baara la député bulo donnen i k'a dɔn député dɔ k'i pan ka bɔ parti dɔ la min kɛra sababu ye k'i kɛ député ka sin ka t'i bila dɔwɛrɛ la olu fana i k'a dɔn segin kɛra olu kuma kan kosɛbɛ o tɛmɛnen fana kɔfɛ min ye jamana yɛrɛ ye i k'a dɔn faamabulo damanda minnu bɛ yen n'i ye tiɲɛni kɛ i gɛnni walima Assemblée nationale yɛrɛ k'a dakolondi k'a filenkolondi sɛbɛnnikɛlaw ko ninnu bɛɛ lajɛlen lajɛla i k'a dɔn lajɛliko ɲuman na min ye professeur Fuseni Samake a y'a jira k'a fɔ jamanakuntigi la nin ko minnu filɛ nin ye i k'a dɔn ɲinikun kɛra ninnu ka lajɛ segin ka k'a dɔn ka walima yɛlɛma ka don a la i b'a ye min kɔni ye diinɛ ta fa ye ani jɛrɛjɛkulu minnu bɛ diinɛ kofɔ i k'a dɔn olu kɔni bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ kan sɔrɔdasikulu olu bɛ kɛnɛ kan lakana tigilamɔgɔw bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ ko in ma fɔ maa si kɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko ayiwa min ye sirabaw ye min ye commission minnu sigira ni ka ɲɛsin ko in ma i b'a ye k'a fɔ hakilina minnu dalen don olu fɛ o de ye kabini lawale a kun fɔra yɛlɛma ka don minnu na taabolo kura ka don minnu na i k'a dɔn olu bɛɛ lajɛlen de lariwera jamanakuntigi Assimi Goïta a y'a jira k'a fɔ u ye baara ɲuman kɛ sabula min ye cɛtigɛden n'o ye sɛbɛnfuraw ye 191 n'o ye articles ye i k'a dɔn fɔlɔfɔlɔ min kun kɛlen don kun ye 195 ye dɔ bɔra la ni ka yɛlɛmaba don a la nin bɛɛ kun ye jamana den bɛɛ lajɛlen ka hakɛ ka ta bala min ye Assimi Goïta ye a y'a jira k'a fɔ malidenw nin kɔni bɛna kɛ hakilina kura ye ko tɔ tora min ye o de ye k'a dajira jamana den bɛɛ lajɛlen na mɔgɔw k'u hakili jagabɔ i k'a dɔn ani wotow ka kɛ an sɔnna walima an ma sɔn ngo n'a ta bɛɛ sɛbɛnnikɛla kɔni y'a jira k'a fɔ gɛlɛyaba tɛ ko n'a y'i bɔ bolofara damadɔ dɔw la bolofara damadɔ minnu bɛ yen i b'a ye k'a fɔ o de ye diinɛma dɔ ye alimami dɔw farala ɲɔgɔn kan ni ka sɛbɛnni kɛ anw kɔni
ni awani jama je kulu nuna ande jena jango a fora to akana ko laïcité laïcité koro de to akana awadina bele gile ya marlembe jamana kono olu ko de ko foko de boala ka ke islamé jamana état islamique ma to ga ta ko o min vora o koni nya adamata gelade o almami do koni vara le dunyo ko kele di suguba o ba kuma fo sufara tleka sabula ay wo luba fe jamana ka yelema ninga ke shara tabule sabene kala ko ni jamana kera état islamique o almami chama be minu nabla ma fa genela ko kandige sabula tuna se ka bela gile dafa were ki bwala jete mine kanga ke kumbe ba mingara ko mima ANRA fe minu vora olu bela gile kanga faranyo o almami minu ngoni vara le do nyanga sa ko ni ngake jabani kala ko ikado kuma fu de buda aywa jamana bele gele ka yelema de ko ka fo état islamique kabako kemandi ko fara do be dine ko no o ye wahabiyawi wahabiyawi ko ni olu ko ni bi boka furo la fa bele gele na fo fo ngake aywa état islamique di jabani kala ko ni ya jira ka fo o ye ka wale min jega dugu fo ka fo ka tuti jamana ngono dine dama min biya ikado to bu dine biya ma wara biya minu de dine shila na fara ko bele gele ka ke jamana induni o dino bi nwa va ka cha sanke me yiriga sabere kala ko o ben mandi o kuma o ya dama tamanga o kuma ko mi kabini la wale la anga to danga gele di la bele gele ki ka dine ke bele gele ki ka boto ke ika boto chogola amanya fo alai ko ni nyajira ka fo ali ni sojara ni bara mingera ni mina ke sababu kura de mali kura la ni mina ke nyeta kura ni mina ke dabali kura min ba to jamana de bele gele bi sago soro abo jamana nyetala ni ngunye sebanye anye mimbo fana ko amodel kuna rekado to sira to akagwa jala koroji sira mimbi ke sababu ye bamako katabla fo nozombu fo kai amodel kuna rekado asira aywa minye danga juma embe sira ngula de anye kadon nyama amadel ko na Ricardo kilometri biduru dama ikado tonyo ani nyani ni ngoni ngera sababu ye warba kule de kaboka jamana trésor public kono amadel ko na Ricardo war mindara ni ngoina akacha milliard biduru ye ikado politique mon ani RPM ngana ya kala uninyo anje ka jamana bla nyekile ngashila sebele kala ko ako domi abifo ko sirabina bo nginyi nga jela ko rojisira mali don jango awasigida minu mbesira yi adawulula ni soja dunu ni bala amodel ko na Ricardo fanda nali bele jile kara nyana jay nga amabo kare la kan denen akara te pocho amodel ko na Ricardo chamanje fanga damine mani vi ni kumune do ado ikadon aywa chamanje fanga premier ministre no ye Mokhtar Wani ala de fara Mokhtar Wani ka sabula ado awula ka beti nyeda sira inga dugu denw anisira badala maw olu kan nisogoya amanye mingo eko premier ministre ma yere nyina ado de model wona konare sabane kala ko dorete ko kuma na keka chejuguya ka do afochugo bi chejuguya obegede ako ministre kura mimbe no ye madine chesugo model konare ka do koni mbaraka dabali betige mim se ka to yani chama je fanga ka wuli ka ni sira banyi abseka gla chugo mini ako kede ako aberata ko gelem bayere ta koy na nguma fora ninga jete mineke an fulu kasabi bele jile farala nyanga sabula adona makama parti mi no kumbe abwa fangana RPM du amodel ko na rekado yedunu ni balata ka kuma inze be korofo mbi akili jiga ado ala de farala nyere ka radio la mu ninga nyanga dulaki kamne muna Sedu bomana ala ka hine ami Saddam warp mala ne adoni warp mala ala kele ku mu ari transmission ayre dama keto uko no ngoni tita ngoni bitu radio la ngo parce que aw kan ve nye biligambuli non hashidi de sumele sidede voilà ikite bi café ikite RPM ve aflani ye ufle kan mbara minge ndoka ngo bismillah ngo anga tafe ne tura radio la o bere transmission kakake wala président na ko ngoni abina keta abigeda mobile ba ko te ba fe 3 voix sedu yere Sedu yere nengo ado ngana ma nengo nakera niye jobado najimi nengo nakera tabarikala na make ngwa ba fo de ibega malion stro di fende mo do ere de ne soaye
i bɛ ka campagne fɛn o fɛn kun balana Mali la deuxième tour la a ye fɛɛrɛ sɔrɔ k'a bɛɛ Amadou Konare ka cɛ ye Mohamed Baba a ye min bila ka taa photo ta di tubabu ka terrain kunkolo kaikaw bɔra f'olu bɛ nɔngɔn gunɛ ɲɔgɔn ɲɛ ne mana o cɛ jama in de ya ko ne nana parti sigi jamana in kɔnɔ awɔ e yɛrɛ ni Ala ni kira cɛ min ye dabali ba i bɛ ka wuli la a bolila ka taa Seydou Mamadou Kulubali ka tɔn la a taara ye ka kalo kelen kɛ cugu a y'a ka tɔn sigi Xavi les hommes politiques Makɔrɔ dɔ b'u la koyi Xavi o ma Jalakɔrɔji walasa e tun ka nin yɔrɔ in sɔrɔ fo a ka fɔ de ko sira bɛ dilan Jalakɔrɔji Amadou Konare ne sɛbɛnnikɛla ko a ko di a k'i k'a dɔn Jalakɔrɔji sira a kɛra sogokan ye o kɛra san joli bi wallahi Amadou Konare k'a dɔn a dabanya fɔlɔ kɛra k'a fɔ wariko don o tɛ koyi i sigi i ka siège kɔnɔ ka ɲɛ koyi miliyari 50 de taara an ka budget national la Amadou Konare ka wari in bɔ ko siraba in ka dilan joona sabula priorité don o kɛra a miliyari 50 bɔ parti min kun bɛ fanga la RPM tɛ Amadou Konare k'a dɔn wari u y'a kɛ ɲuson ni duguba ye k'a bɛɛ lajɛlen tila u ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ donni minɛ ko bi dɔrɔmɛ 20 i k'a dɔn siraba in bɛ se ka dilan ni wari min ye ko de tiɲɛ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn a sira a dɔw de tun y'a fɔ koyi nin wari in diyara dɛ i k'a dɔn est-ce que surfacturation ma kɛ mɔgɔw y'a kuma fɔ a donnama in kama cɛ o cɛ kun y'o fɔ u b'i kɛ i k'a dɔn jamana jugu i nɛ bɛ tigɛ ka b'i da a bɛ tigɛ dɛ Amadou Konare ko an bɛ don min na ko bi min ye nin miliyari 50 in ye a tun se ka don fɛn caman na jamana kɔnɔ nka marabaajugu ani politiki maajugu olu denw da jamana kan k'a fiyɛ n'a fɔra o maa kelenw bɛ kuma hali bi u bɛ n kunna Amadou Konare a k'i k'a dɔn Jalakɔrɔjikaw n'o ma ɲɔgɔn ye maa o maa bɛ nin ninnu na ni Ala y'u ci k'u bɛ Jalakɔrɔji sira in minɛ walima k'u bɛ taa kuma fɔ Jalakɔrɔji campagne na Amadou Konare a bɛ b'u da k'a ma bɛn sabula Jalakɔrɔjikaw u kale k'a don Amadou Konare k'a dɔn politiki ma n'i taara Jalakɔrɔji k'i bɛ taa kuma fɔ yen k'a sɔrɔ nin nkalon ba dalen don e da ma s'o ma walima i ma wuli ka jɔ kɛ a bɛ tigɛ n'u ni ɲɔgɔn cɛ nin kun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min zalo ka bɔ sira de kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ daba tun kɔnɔ ne bɛ n kelen ko kunnafoni sɛbɛn nouvelle horizon alimaso alima kumana aliman ko i k'a dɔn aw Bamakɔkaw ya Mlata min ɲini ka dɛsɛ kolokoto co ko Mlata yera dɛ Mlata ye juni Mlata Diko n ba tɔgɔ ye Aminata dɛ fɛn sɛmɛna Mlata min wulila pɛrɛtɛ filaden mina ka filadenni in dɛ ale don naam sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn k'a fɔ ja waati min na anw b'a la k'an ka samaraw fara yan ni Senu MINUSMA cɛ ja Mlata bɛ susi fɔ susi sɛbɛnnikɛla ko min ye k'a dɔn k'a fɔ maaw ba lafɛn min na Mali yɛrɛ kɛlen ko k'a ka cɛnjala bɛɛ lajɛlen labɛn ka balani dɔ fa ni k'o don Ablaye Diop kɛrɛ ko taa ci tigɛ i k'a dɔn Nations Unies na dɛ i ka taa fɔ ko anw Sunjata siw ani anw Segukaw i k'a dɔn Da siw ani Ngolo Jara siw a ye taa fɔ tubabu ye ko ni anw ko min tigɛ o ti kɛ an fɛ yan souveraineté république Amadou Konare n t'a dɔn b'i ye ka nin b'i ye e ka Cheikh Jabate minɛ ɲini ka ban nin Cheikh Jabate n'a ye ni cɛ siyɛn kɔrɔkɛ ASP nana se Bamakɔ yan Safurula Avenir an nana ani joli ba kumara ka match amical ayi match amical kubu de kun don Bitɔn yɛrɛ de don Coupe du Mali Coupe du Mali k'a ta 2 éditions Amadou Konare k'a dɔn a ma diya dɛ anw ka Segu défenseur dɔ bɛ yen an ka Segu défenseur dɔ bɛ yen Ala ka hinɛ an na Avenir ballontanaba dɔ tun bɛ yen Asafurula joli ba joueur ba dɔ tun bɛ yen i k'a dɔn Bamakɔ ka den don a mana na cogo o cogo a bɛ se ka daba da ye k'a yɛrɛ duguma ten a énervera ko nin ye mun ye nin ye mun ye a énervé parce que ale b'a anw filɛ burusi kɔnɔ joueur ye donc ale kana na bana parce que ale ye Bamakɔka ye le pro a bɛna professionnel sen kari k'a da awɔ aw Segukaw tɛ dɔwɛrɛ ye yɔrɔ don n'aw ka ballon pointi dɔrɔn bɔnda bɛ ɲini ka ban min kɛ anw ka défenseur ko a ma a ko retour tun b'a la quoi ko yan tɛ Bamakɔ yan i b'an sɔrɔ da ka go kan a ti taa Bamakɔden a tɛna ka dan nali ten ale bɛ da dɔn a tɛna ka dan nali ten ko da ka gu kan ko da tɛ taa ɲɛ yan subhanallah a y'o fɔ an ka Segu ka o y'a sɔrɔ Musa Tarawele bɛ terrain na o fana sera ka ko wa Musa Tarawele yɛrɛ ta
o ba akara jamana kene Segu jamana ni Bamako jamana ni ye danna ne abe ale bara ko Musa de aba ngo Segu ko ko o fana ka fama de Musa yi mi yenge wana gwa Segu ni Segu ka gogo ni na bi ke nyogona ata fo go mi soro de aba bo go ami soro a kele ni ma te kele de ko ami soro ba jolo to astaghfirullah Teberi kela go bella bere go chenga ta fo onina jatu abu kele do ka dola be ngado buga mlata digo flamso yi ubugo wele sa prete kwa sebe do bulo o fana mi gi yere kesa ke ONG do e nam Ablay jopu tara asimi ye fengo fenfo ani shogeli ka to fo ka chitige tubabula ka fo ko bia tabulo kai ye bi bali femina tubabu sininga ko media mise mesie ini ONG malien société civile amina da digo banda ka poi afo ka ablay jopu fo ka nyewa o yorobe ale nana sa fengo fe mali tremelie ka entreme ka DJ mamo ka yira ka fo ko fengo fe me ka fo ko ni mie kene ka ngoy ko jugoro lala ikado ko wanye mai ikado amajade do be yinu bolo do telelo ka amlata ta boma sebeni kala ko aka na bla che jonye amlata soma benyinina ikado katfa bela jerele ke amlata maye ko kata tle flake ka shiminisima dala kala de batungura amlata maye atiyo akomi ye tle flyna mlata jaja mlata be susi jamana kan sabula minye mamu nya bla ni mbara ina de Haut commissaire des Nations Unies des droits de l'homme asininga balika bo ano jole do chanjalaw abiga photo ta fo ba nyi wore fiena amada o makoy katla kapma fo ka bo ko etara chemu vo awa ko mamu nya ale deme ebu fo ku wala nyumando wa munya nenine bi ka do nga fo ya fara oluma onga ma ya fa nyini malifede e kuma ale yere bula ma foike ale yere bula minge ayi musokise yade e maldendo ha maldinda ni an woni maga kono Bamako ya dongo do tabi ke bomla ta kaso fali bani ngaburu so afro bu jawan atina jena kan na ya barabana o afuni ple ayemi modu amadel ko na re